Festival culturel Sanmogo Kɛnɛdugu ani a lamini ko dugubila u ka fisa ni laada wuli ye. Nin ye kunnafoni duman ye k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Min ye Mali Sanmogo, o filɛ ka tabale gosi ka wele ni k'a bila diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma ka festival culturel Sanmogo ni k'a boloda ɲinan san 2025, min bɛna kɛ Piyama. N badenw, sodɔn, jiridɔn, yɛrɛdɔn ni ɲɔgɔn tɛ, k'a daminɛ kunun ka n'a bila bi la. Min ye Mali Sanmɔgɔw, u ka seko an'u ka dɔnko, a b'u bolo kabi waati jan. Ɲinan san 2025, min ye festival culturel Sanmɔgɔw, a bɛna kɛ Piyama k'a daminɛ mɛ kalo tile fɔlɔ, filanan, sabanan, ka taa kuncɛ mɛ kalo tile 4 san 2025. A bɛna kɛ Piyama Furu komini yɛrɛ o kɔnɔna na. A kɛnɛ kan, min ye sanmɔgɔya, a bɛna ɲɛfɔ buna adamadenw ye, sanmɔgɔw ka laada, an ka kɔɲɔko, fo ka taa bila an ka laadako caman de ma, ani sanmɔgɔla seko ni dɔnko caman min bɛna jira buna adamadenw na. Festival culturel Sanmɔgɔw, bɛɛ k'a to hakili la i n'a fɔ dakɔnɔ kilisi, k'a daminɛ mɛ kalo tile fɔlɔ, a filanan, a sabanan, ka taa bila fɔ a tile 4 san 2025, min bɛna kɛ Piyama. Ka wele bila Mali sanmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ani sanmɔgɔla dugutigiw bɛɛ lajɛlen, maa si kana sɔn abada ni ka kɛ kɔmaa ye. Mun kɛsi dunnen ye yena maa wa fiyara i ma sɔn dunnen in ja ye bila nɔ a ye fɔ i kpan anw. Festival culturel Sanmogo yena maa wa fiyara.